Ambalma oni nyampba abalam so madame Sisera Mata Sisoko ana obatantira kabo Atlanta, États-Unis. Bi mina kuma COVID de kan. Muna parce que bana do mimi kan mo chama faga do ko ku dalen tala do ko ku dalen bala. Mina fo nyana mun de la bana nye tiɲɛ wa vaccin min bɔra fara min kan ka mɔgɔ furakɛ. Virus o ye banakisɛ ye min bɛ bana in cause ani fɛn min b'a kɛlɛ o tɔgɔ ko vaccin. Donc mina kuma vaccin kan mais pour i ka vaccin fam vaccin yɛrɛ ye mun de. Donc me fɛ n terimuso minnu bɛ premier cycle la ka bɔ première la fo sixième olu bɛ k'a faamu. I ka se ka taa dɔ bara k'a fɔ a tigi ye nin de ye vaccin ye nin de ye virus ye. Okay? All right. Donc nin de ye virus ye. Virus a bɛ komi ballonnin dɔ kisɛkisɛninw b'a sanfɛ. Virus bɛ komi banakisɛ. A bɛ komi bagan fitinin dɔ min bɛ don mɔgɔ fari kɔnɔ. N'a donn'i fari kɔnɔ a bɛ den caman wolo. A bɛ caya i fari ma. A bɛ don i farikolo tɔ kɔnɔ. A b'i bana dɔw bɛ sa dɔw tɛ sa. Donc virus o ye banakisɛ de ye. I m'a ye a ni ballon de bɔra komi ballon min fɛn b'a komi ballon min bɛ se ka taa yɛrɛ mais a bɛ taa mais a fitinin de don dɛ mɔgɔ t'a ye ɲɛna fitinin. Maintenant mun de la vaccin kuma bɛ kan ka gɛlɛya mɔgɔw bɛ kan ka fɔ est-ce que vaccin est-ce que science de don ou bien politique mɔgɔw de b'a kuma fɔ maintenant compagnie caman bɛ kan k'a fɛ f'u bɛ fura dilan bana ye parce que bana in bɛ kan ka mɔgɔ caman faga donc mɔgɔ dɔw fɛ u tɛ kan ka fura in dilan ka ɲɛ u bɛ fɛ k'a feere dɔrɔn ka wari sɔrɔ o la dɔw tɛ kan ka d'a la dɔw fɛ bana yɛrɛ in tɛ tiɲɛ ye vaccin in tɛ tiɲɛ ye maintenant dɔw fɛ pour que u bɛ kan k'u kɔrɔtɔ ka kɛ est-ce que u y'a kɛ ni hakili ye n bɛ fɛ k'a fɔ aw ye a bɛ komi fɔlɔ la cogo min mɔgɔw tun bɛ fali wotoro ta ka taa dugu ni dugu cɛ u bɛ tile 10 tile 20 tile 30 kɛ mais bi u bɛ se ka mobili ta ou bien u bɛ avion yɛrɛ ta yɔrɔ ka teli donc ça veut dire que science yɛlɛma tellement fɛn min fɔlɔ la a bɛ se ka san 10 kɛ an b'a kɛ sisan a bɛ se ka hali san 1 kɛ fɛn min fɔlɔ la a bɛ san 1 kɛ a bɛ se ka kalo 1 kɛ fɛn min fɔlɔ la a bɛ kalo 1 kɛ an bɛ se ka kɛ tile 1 o de la aw b'a ye ko vaccin min kan ka teliya et puis encore le fait que compagnie caman bɛ kan ka essayer k'a fɔ u bɛ vaccin kɛ o ye ko ɲuman de ye parce que compétition ka ɲi o kɔrɔ ye bɛɛ bɛ fɛ ka ɲuman kɛ walasa i ta ka san hali ni wari kama de i ta ka san donc n bɛ fɛ aw k'a dɔn vaccin min bɛ kan ka kɛ compagnie minnu bɛ kan ka kɛ u b'u sɛbɛn la u bɛ kan ka kɛ maintenant joli bɛ kan ka nin vaccin kɛ compagnie tɔgɔ ko Pfizer BioNTech olu ye compagnie fila ye min ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka jɛ k'a kɛ n'u bɛ vaccin kɛ sisan u b'a kɛ dɔɔni de u bɛ fɔlɔ ka kɛ mɔgɔ damani na k'a lajɛ n'a tɛ faga ou bien n'a tɛ kojugu kɛ la u bɛ tila ka mɔgɔ dɔ fara a kan u bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛw fara a kan an b'a fɔ min ma ko phase 3 phase 3e sabanan an b'o de la sisan u y'a kɛ mɔgɔ 42,000 42,000 personnes u y'a ko de la maintenant u b'a kɛ cogo di de u bɛ mɔgɔ ta sisan 42,000 u bɛ tilancɛ ta u bɛ vaccin k'o la tilancɛ u bɛ ji kɛ pikiri la dɔrɔn k'a ko la an b'a fɔ ma ko placebo o kɔrɔ ye bana fura yɛrɛ tɛ dɛ mais u bɛ mɔgɔ nɛgɛn quoi donc i yɛrɛ b'a miiri ko fura de don donc u b'a to sisan k'a lajɛ est-ce que n'u y'a kelen bɛ bana u y'a k'u la tuma min u ye mɔgɔ 42,000 42,000 personnes mɔgɔ 170 de banana nin groupe fila bɛɛ la minnu ye vaccin sɔrɔ ani min ye ji gansan sɔrɔ 170 de lajɛ k'a lajɛ mɔgɔ joli de banana u bɛ groupe jumɛn na u y'a ye mɔgɔ 8 dɔrɔn de tun b'a la min ye vaccin sɔrɔ mɔgɔ 162 olu bɛɛ ye placebo kɔrɔ ni bɛ expérience kɛ u bɛ fɛn min d'i ma fura tɛ dɛ u bɛ kɛ ji wɛrɛ fɛn dɔ k'i nɛgɛn dɔrɔn si k'a miiri ko fura don parce que o fana bɛ mɔgɔ hakili ɲagami ni fɛn dɔ dir'i ma n'i b'a miiri fura don a b'i nɔgɔya k'a sɔrɔ fura yɛrɛ tɛ an b'a fɔ o ma ko placebo donc i y'a ye mɔgɔ minnu banana kɛ minnu ye placebo ye ta 162 162 olu de y'o sɔrɔ donc ça veut dire déjà que jama na minnu bɛɛ ye vaccin in yɛrɛ sɔrɔ olu caman covid b'u minɛ maintenant an b'a fɔ o ma ko donc o kɔrɔ ye mɔgɔ 8 na mɔgɔ 8 dɔrɔn de banana mɔgɔ 70 la o ye 5% donc 95% tɔ mɔgɔ 95 n'i y'o ta 100 olu si ma bana o kɔrɔ ye ko vaccin in ka ɲi d'habitude an b'a fɔ ko vaccin ka ɲi n'a bɛ se ka mɔgɔ 50 dɔrɔn furakɛ 100 na nin dun ye fo mɔgɔ 95 o kɔrɔ ye vaccin in testera mɔgɔ minnu na déjà mɔgɔ 42,000 42,000 personnes olu bɛɛ y'a sɔrɔ olu bɛɛ sera ka nɔgɔya ça veut dire que le vaccin là est efficace maintenant an y'a fɔ n ko virus o bɛ komi banakisɛ bagan fitinin dɔ min bɛ don i fari kɔnɔ n'a donn'i fari kɔnɔ a bɛ multiplier ka caya k'i bana maintenant covid in u y'a tɔgɔ da ko SARS-CoV-2 o kɔrɔ ye severe acute respiratory syndrome coronavirus 2 parce que a tɔgɔ dalen bɛ anglais de la donc o kɔrɔ ye dɔrɔn a bana tɔgɔ komi n'i tɔgɔ ko Musa i tɔgɔ ko Madi ko Jɛnɛba a tɔgɔ ko SARS-CoV-2 ale de ye virus ale ye banakisɛ ye mais banakisɛ yɛrɛ a fari bɛ cogo di de i m'a ye a bɛ komi fɛn dɔw b'a la point dɔw b'a la ka bɔ b'a la an b'a fɔ o ma ko protéine de don u bɛ komi ta a n'a kɔnɔna fana fɛn dɔ b'a kɔnɔ an b'a fɔ ko RNA mRNA o ye mun de ye o ye ko adamaden ni sigiyɔrɔ i ka code génétique sigiyɔrɔ o de y'o ye maintenant vaccin yɛrɛ bɛ dilan cogo di fɔlɔ de n'i bɛ fɛ ka vaccin dilan
comme i b'a dɔn ni virus don n'i fari la i fari bɛ ko fɛn dɔ de bɔ an b'a fɔ ma ko anticorps anticorps kɔrɔ fɛn min bɛ bana kɛlɛ ni bana don n'i fari la mais sisan u bɛ min kɛ u bɛ yɔrɔnin dɔ de ta dɔrɔn k'o tigɛ ni yɔrɔnin fitinin k'o tigɛ nin virus la k'o kɛ fɛn dɔ kɔnɔ tuluma fɛn dɔ kɔnɔ k'o don i fari kɔnɔ n'o donna i fari b'a miiri ko bana donna a b'o anticorps kelen in bɔ ka sɔrɔ bana tɛ yen dɛ o la ni virus don n'i fari la don o b'a sɔrɔ bana kɛlɛbaw jɔlen bɛ u b'o kɛlɛ donc virus o ye banakisɛ ye o ye fitinin de min bɛ don i fari la mais vaccin o ye banakisɛ ladege de ye min bɛ don i fari kɔnɔ walasa i fari k'a miiri ko bana don a bɛ kɛlɛkɛdenw bɔ u b'a fɔ anticorps k'aw jɔ mais bana tɛ yen fɔlɔ mais n'i taara san virus bɛ yɔrɔ dɔ la a bagari i fari la n'a donna dɔrɔn o b'a sɔrɔ kɛlɛkɛdenw jɔlen bɛ anticorps ninnu walasa k'a kɛlɛ o de kama a virus a bɔra fɛn min na o mRNA o bɛ komi code génétique i fari yɛrɛ kɔnɔna virus yɛrɛ kɔnɔna na a virus yɛrɛ kisɛnin minnu b'a kɔnɔ o de ye u b'a kɛ fɛn dɔ la tuluma fɛn dɔ k'a da don i fari kɔnɔ o bɛ immunité kɔrɔ k'i fari a fanga a bɛ se ka bana kɛlɛ mais nin bɛɛ bɛ kɛ parce que chercheurs de bɛ nin kɛ mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ laboratoire la olu de b'a ɲɛɲini k'a faamu mais n bɛna fɔ vaccin o bɛ komi virus ladege min bɛ don i fari la walasa i fari ka anticorps bɔ o la virus min ye banakisɛ n'o donna tuma min donc a b'a kɛ komi a b'i kɔlɔsi sani bana ka nalen o b'a sɔrɔ a pɛrɛlen don k'o anticorps kɛ ka se ka bana kunbɛn donc o de kama an bɛ fɛ k'a fɔ vaccin min bɛ kan ka kɛ sisan mɔgɔw kana sik'a la parce que foyi tɛ yen min garantilen don diɲɛ na mais an kɔni b'a dɔn minnu ye vaccin in sɔrɔ olu bɛ kan ka nɔgɔya mɔgɔw ko effet secondaire bɛ se ka k'a la a bɛ se k'i bana don la fɛn bɛɛ bɛ se ka mɔgɔ bana don la fɛn bɛɛ bɛ se ka mɔgɔ faga don la bana o bana n'a kɛra banaba ye scientifique y'u sigi de ka miiri ka fura sɔrɔla ka kɛ mɔgɔ la pour que ka se ka nɔgɔya o de la an b'a ɲini aw fɛ aw ka da la ko bana n'a nana a kan ka kɛlɛ d'abord coronavirus virus do banakisɛ do covid bana do min bɛ mɔgɔ minɛ an b'a dɔn ala de bɛ mɔgɔ faga dɛ mais bana fana bɛ se ka k'a sababu ye mɔgɔ bɛ se k'i kɔlɔsi mɔgɔ bɛ se ka i yɛrɛ jateminɛ k'a fɔ k'i k'i kɔlɔsi ka i maga fɛnw na pour que i ka se ka barrière parce que virus in bɛ pan fiɲɛ fɛ a bɛ don fana fɛn ɲigimanw fɛ daji ni fɛnw ni bɛ n'i magara fɛnw na a bɛ se ka don i fari la ka don i nun na ka se ka t'i bana donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i kɔlɔsi walasa nin coronavirus kana mɔgɔ si bana kana mɔgɔ si faga an bɛ fɛ k'a fɔ africains maliens mɔgɔ bɛɛ kan ka i yɛrɛ jateminɛ k'a fɔ bana in i b'a kɛlɛ cogoya dɔ la i b'a kɛlɛ ni mun ye i b'i kɔlɔsi i b'i nun datugu ni masque ye o y'a condition fɔlɔ ye n'i nun datugu ni masque a b'a bali ka don filanan n'i bolo magara fɛn i b'a ko ni ji ni safinɛ ye ka saniya sabanan ni vaccin bɔra don min na anw bɛ kan ka kɛlɛ kɛ walasa africains ka se ka vaccin sɔrɔ vaccin ka se ka kɛ mɔgɔ la ka se ka mɔgɔw kɔlɔsi ka se ka mɔgɔw bali ka se ka bana in sɔrɔ donc j'espère que a y'a faamuya donc n'a examen kɛra école la a k'aw jija bɛɛ ka s'a la ok all right donc an bɛɛ a k'aw kɔlɔsi kosɛbɛ merci beaucoup